Awnichi oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye octobre kalo tile 9 san 2025 a ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 ko maa marifɛntigi dɔ minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin population ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma min kun bɛ a sɔngo hali ni labɛnzanga sira yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni maa marifɛntigi ni yɛrɛ kɔni nalen bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin passager ni yɛrɛ kɔni ma ko nafama fɛn fɛn bɛ passager ninnu bolo ni o ye u ka téléphone wari fo ka taa se u ka minɛnw yɛrɛ kɔni ma k'u y'a bɛɛ ta ni ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kasangani tajimafɛn gɛlɛya min kun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna kasangani o ko yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali autorité ma olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min ye carburant o kɔni ka se ka don Bamakɔ kɔnɔna na sanga ani wagati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 ko citerne min yɛrɛ kɔni donna an ka Bamakɔ kɔnɔna na bɛrɛ t'u jɛ citerne 300 yɛrɛ kɔnɔna ko citerne nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko escortelen don an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ de kɔni fɛ walasa ka se ka carburant nin yɛrɛ kɔni lakana sabati cogo min u bɛ se ka na don Bamakɔ kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ an ka Mali office central de stupéfiant ni cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka direction maaw yɛrɛ kɔni ye rapport dɔ yɛrɛ kɔni cari rapport min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini san 2025 yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na an bila septembre kalo yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ bɛn kalo 9 yɛrɛ kɔnɔ ko kalo 9 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération fɛn fɛn kɛ n'o ye ɲɛnaminimafɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛ u b'o bɛɛ lajɛlen da jamana kɔnɔdenw tulo kan OCS direction maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko janvier kalo ni septembre kalo yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'olu sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn tonne 78 hali ni kilogramme 400 k'u sera ka u bolo da ni ɲɛnaminimafɛn de kan an ka Mali jamana kɔnɔna na octobre kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 ko ji walankata dɔ yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don foro baden de la Bakurufata village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofalen bɛ fleuve Bafin fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔ n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ mara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin ji walankata yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni don foro ni dannifɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni o ye kaba malo fo ka taa se ɲɔ ale ni tiga ni bɛnɛw yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u ka kalata baaraw yɛrɛ kɔnɔna na kɛ octobre kalo tile 12 nata in na san 2025 o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la Paul Biya ni ale Cameroun jamana ɲɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa candidat yɛrɛ kɔni don Cameroun kalata nata in yɛrɛ kɔnɔna ale a ka meeting fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 Grand Nord région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Paul Biya ka meeting yɛrɛ kɔni senfɛ a ye layidu caman ta Grand Nord région sigibaa ma yɛrɛ kɔnɔ a y'a yir'u la k'a fɔ ko jɔrɔna ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ o la ko n'u sɔnna k'ale sugandi ko kura ye k'ale kɛ Cameroun jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'ale Paul Biya bɛ o maa ninnu ka jɔrɔna k'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mahamadou Sana yɛrɛ kɔni ale ye point de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na point de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ Burkina Faso ka lakanako minisiri kɔni bɛ laseli kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko baɲumankɛ tɔn dɔ bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna ni o tɔgɔ ye Inzo yɛrɛ kɔni ko min ye Burkina Faso autorité maaw ye k'o ye ni baɲumankɛ tɔn maa ni yɛrɛ kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'u bɔra kalama k'a fɔ ko ni baɲumankɛ tɔn in yɛrɛ kɔni bɛ ka espionnage de kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko wa u bɛ ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ta Burkina Faso ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan ni ka o di maa dɔw ma maa minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 ko maa marifɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn olu ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma convoi min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na population yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ
ko wa binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sira la sira min bɛ a sɔngo ale labɛn zanga ni ɲɔgɔn cɛla la ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra pɔmkam gala kɛrɛfɛla la ale ni bɛntiya village yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Gao region yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na surtout local yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko cɛ dɔw min maramafɛn yɛrɛ kɔni bɛ u bolo n'u ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni taar'u jɔ nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na u ye bolimafɛn nin bɛɛ lajɛlen lajɔ ko bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni na minibus kelen kun bɛ a la kari caman fɛnɛ kun b'a la ko wa bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn ye minnu bɛ bɔ Niger jamana de kɔnɔna na ni ka na Gao region kɔnɔna na ko maa maramafɛntigi ninnu minnu yɛrɛ kɔni b'a lakodɔn u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na passager fɛn fɛn kun bɛ nin bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni a chauffeur k'u y'u bɛɛ lajɛlen ka nafamafɛnw yɛrɛ kɔni minɛ u bolo ni olu yɛrɛ kɔni u ka wariw téléphone fo ka taa se u ka minɛnw ma ko maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni nin fɛnba nin minɛ man na ne ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ali n'a sɔrɔ maa maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka nin binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ma maa jogin cogo juguya yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin population maa minnu yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ bɔ ko in na wagati min o y'a sɔrɔ u traumatisé u jatigɛlenba yɛrɛ de kɔni kɔnɔ nin binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o b'a yira ko kura ye jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni ye an ka jamana sira nɛɛmaba ye ka d'a kan population yɛrɛ kɔni ka taa ni ka segin ka ca a sanfɛ ko wa sira kofɔlen ale jɔdaba bɛ an ka jamana ka feere ni sanniko yɛrɛ kɔni na population ka déplacement bɛ kɛ yɔrɔ in fɛ sanga ani wagati Gao sigibaa maaw ka déplacement yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sira kofɔlen ka sanga ani wagati ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ binkani wale in kɛra ne ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ kɔni ma wele ma da kɛ ne ka ɲɛsin autorité locale yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan k'u yɛrɛ kɔni siran bɛ ni ɲɔgɔnna walejugu kɔni kana na segin ka kɛ olu la tuguni tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 sitarni convoi donni min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamako kɔnɔna na o kɔni kɛra lafiyaba ye Bamako sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni y'a tile damadɔni yɛrɛ kɔni min ye carburant ko gɛlɛya ye o kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni k'u ye laseli min kɛ ni o de ye k'u ye mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ min ye tajimafɛn o kɔni ka don jamana kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna tajimafɛn dɛsɛ ko kana na kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko autorité yɛrɛ kɔni o laseli min kɛ wa o ye layidu min ta o wagati yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛna fɔ autorités ka o mesure ka o layidu min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ a sira fɛ wale min kɛra sababu ye ne ka Mali sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen la nisɔndiya kosɛbɛ ko nin don kofɔlen na citerne min yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na bɛrɛ t'o citerne yɛrɛ kɔni jɛ citerne 300 yɛrɛ kɔni na ko wa citerne nin bɛɛ lajɛlen kun escortelen don an ka Mali fintigilakaw de fɛ ni citerne baden yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye jaabi ye ni ka ɲɛsin wagati laban ye essence ko gɛlɛya yɛrɛ de kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa sanga ani wagati min ye essence o kɔni kana na dɛsɛ Mali fantan naani si la ni citerne convoi nin yɛrɛ kɔni nalen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don sanga ani wagati ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔdenw kan k'o gɛlɛyaw wuli ka bɔ u kan ale ni laɲini fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'o da autorité yɛrɛ kɔni kulo kan ko min ye an ka Mali autorité k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o laɲini bɛɛ lajɛlen sabati ni citerne don min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Bamako kɔnɔna na o kun yɛrɛ kɔni fora kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan u nisɔndiyara kosɛbɛ o kɛlen ni ka nin citerne nin ye an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni ka direction générale maaw yɛrɛ kɔni kabini ko in yɛrɛ kɔni kɛra olu bɔra ni ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen donna ni citerne yɛrɛ kɔni escorteli la ni ka don n'a ye an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi m'a sɔrɔ a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin o maa nin bɛɛ lajɛlen ma u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli in yɛrɛ kɔni daminɛ kabini an ka autorité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la fo ka taa bila maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na fɛn fɛn sen donna citerne escorteli la ni ka don n'a ye an ka Bamako kɔnɔna na douane direction maaw yɛrɛ kɔni hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka o jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan wagati labɛn yɛrɛ kɔni na tiɲɛni donna olu kun n'u ka citerne yɛrɛ kɔni caman jeninen Bamaci wale maaw fɛ ale ni ko maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛna u ni na o wale yɛrɛ kɔni sababuya la o de la douane direction maaw yɛrɛ kɔni bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique ma douane direction maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu b'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ko maa cɛsirilenw don wa jamana kɔnɔden ɲumanw don b'u ka jamana fɛ kosɛbɛ ko tile fara su kan an ka jamana opérateur économique olu b'u cɛsiri jamana in yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa min ye douane maaw yɛrɛ kɔni u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka munɲu yɛrɛ kɔni
o be akilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ kame wagati min na fa ko bi ko fɛrɛ kuraw yɛrɛ kɔni be ka latigɛ ko kura an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka na tajima fɛnw ye an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min ni ɲɔgɔnna karibiran ko dɛsɛ yɛrɛ kɔni kana na ye Mali fantan nani si la camion citerne ni yɛrɛ kɔni be dun an ka Bamako kɔnɔna na wagati min na an y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka foliba kɛ u nisɔndiyara ni karibiran ni yɛrɛ kɔni yeli la wa u caman ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'olu ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman o de kɛra sababu ye ni citerne ni yɛrɛ kɔni donna Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi ma u sɔrɔ population bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique ale ni citerne bolila ni yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'u fɛnɛ ka cɛsiri u kɛra sababu ye ni fɛn ninnu sera ka ladon an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ an ka Mali office central de stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini san 2025 daminɛna fo ka na se an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni o bɛ bɛn kalo 9 yɛrɛ de kɔni ma OCS maaw yɛrɛ kɔni ye opération fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ k'u da se o bilan in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko bilan in ye bilan ɲumanba ye wale kɛra sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ ko min ye OCS maaw ye k'u cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa u bɛ baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni bali an ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'u ye dɔ fara o baara nin yɛrɛ kɔni kan wale min kɛ sababu fɛnɛ ni ka an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni caman kisi ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ɲɛmɔgɔya o kɔni bɛ yen colonel major Fuseni Keyita yɛrɛ de kɔni bolo ko wa ale ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali OCS maaw kalo 9 kuntagala kɔnɔna na olu sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn tɔni 78 hali ni kilogramme 400 yɛrɛ de kɔni kan an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na OCS maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni quantité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɛnaminimafɛn suguya caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o dɔw ye cannabis cocaïne hashish fo ka taa se furakisɛ bayɛlɛmalenw yɛrɛ kɔni ma k'o caman yɛrɛ de kɔni yera ni ɲɛnaminimafɛn minɛlen na an ka OCS maaw fɛ OCS maaw y'a yira k'a fɔ k'u ka opération bila yɛrɛ kɔni ma danni ma ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ o ka ca ni maa 500 ye ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali OCS maaw dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma kɛ k'u dɛmɛna kosɛbɛ an ka Mali lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ka bolo fara wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛɛ lajɛlen u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛn latigɛ ka ni fɛn yɛrɛ kɔni donni kɛlɛ ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na opération ninnu senfɛ an ka Mali OCS maaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa minnu yɛrɛ kɔni kan o ka ca ni maa 500 ko maa 500 yɛrɛ kɔni na maa 430 o ye cɛw ye maa 87 ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni muso o wale y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn baaraw yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko cɛw ani ni musow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ nin baara in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye baara wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka population yɛrɛ kɔni sensibiliser kosɛbɛ ko ni wagati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCS maaw ye campagne de sensibilisation minnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko ka ca ni campagne 240 ye campagne ninnu yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka se ka population yɛrɛ kɔni alerter kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni alerter kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn tali kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min u k'u yɛrɛ majanya kosɛbɛ ni ka bɔ ni fɛn kuntan ninnu na colonel major Fuseni Keyita ni ale de OCS directeur yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ye menace ba ye an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako ma wa menace fɛnɛ yɛrɛ kɔni don an ka jamana ka basigi yɛrɛ kɔni ma kɔrɔ de kɔni na olu OCS ma olu se ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn kɛlɛliko la an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tanga ni fɛn yɛrɛ kɔni tale kɔlɔlɔw ma min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin a kan k'u k'u cɛsirilen yɛrɛ kɔni don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni tali si la tuguni na ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na kɔrɔ de kɔni na u bɛ wuli mata kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka collaboration tɛmɛ ani an ka lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ni an yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakanatigilamaaw ɲɔgɔn cɛ la o bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin fɛn kofɔlen si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na population yɛrɛ kɔni ka collaboration bɛ se ka kɛ jumɛn yɛrɛ kɔni ni an bisigara maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'a ka baara ye ɲɛnaminimafɛn feereli yɛrɛ kɔni ye komi an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'an ka wele bila olu ma teliya yɛrɛ kɔni na ni o yɛrɛ kɔni kɛra o bɛ an ka Mali lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ni fɛn kofɔlen kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na
Ko October kalo kile 3 tɛmɛnen san 2025 ji walankata hale kɔni tiɲɛni yɛrɛ kɔni don foro 20 hani kɔ bɔɲanko yɛrɛ de la. Bakuru Fata village kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ fleuve Bafin kɛrɛfɛla yɛrɛ de kɔnɔna. Ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Manantali dugu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Ɛla k'a fɔ ko ji walankata yɛrɛ kɔni tiɲɛni don foro mun yɛrɛ kɔnɔna. O foro yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dannifɛn mun yɛrɛ kɔni kun bɛ o ye kaba, ɲɔ, bɛnɛ ani tiga. Ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna foro mun yɛrɛ kɔnɔna ko nin dannikɛfɛn ninnu yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ. Nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni commune maire yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni donna sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni kun k'o da yɛrɛ kɔni bɔ ba yɛrɛ kɔni ji cayali la kosɛbɛ fo k'a dama tɛmɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ji taara don maa ninnu ka foro la k'ali n'a sɔrɔ ɲina yɛrɛ kɔni ba yɛrɛ kɔni farani ka se degere min yɛrɛ kɔni ma ko salo ta yɛrɛ kɔni tɛmɛna o kan ko nka o n'a taw ta yɛrɛ kɔni a ye tiɲɛni ba yɛrɛ de kɔni don ni sɛnɛkɛla ninnu kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Bakuru Fata village mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛ dɛmɛ ɲini de kɛ an ka Mali autorité fɛ u kana olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa ni tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna olu kunna olu ka se ka tiɲɛni nin yɛrɛ kɔni ladilan ale ni dannikɛfɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu bɛ se ka kisi ni fɛɛrɛ bɛ se ka latigɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ den kura yɛrɛ kɔni ko b'a laɲini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ u ka dɛmɛ kɛ olu ye walasa olu ka se ka o dannikɛfɛn tɔ ninnu yɛrɛ kɔni kisi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko ba yɛrɛ kɔni bɛ ka fa kosɛbɛ yɛrɛ kɔni wɛrɛ de kɔni na an y'a ye k'a fɔ k'a taara tiɲɛni yɛrɛ kɔni don dugumɔgɔ ninnu ka dannikɛfɛnw yɛrɛ kɔni na o de la halisa an ka Mali autorité olu bɛ sinsin a kan ko kura ye k'halisa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u hakili to u yɛrɛ la an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya ka d'a kan k'ali n'a sɔrɔ samiya ko in yɛrɛ kɔni nɔgɔyara min yɛrɛ kɔni ye ba falen ye k'o bɛ se ka kɛ menace yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka lakana ma wali yɔrɔ in fɛnɛ an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don nin village ma nin yɛrɛ kɔni walasa nin tiɲɛni min yɛrɛ kɔni donna u kun u ka se ka o tiɲɛni yɛrɛ kɔni ladilan teliya la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Cameroun jamana kɔnɔna na ka sanga ni kalata min yɛrɛ kɔnɔna na kɛ Cameroun jamana kɔnɔna na Octobre kalo tile 12 nata in na san 2025 ka sanga ni o baara yɛrɛ kɔni min ye Paul Biya ni ale ye Cameroun jamana ɲɛmaa ye wa candidat yɛrɛ kɔni don Cameroun kalata nata in yɛrɛ kɔnɔna nin ma kofɔlen ye a ka campagne meeting fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛ Grand Nord region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Cameroun jamana de kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Paul Biya ale si bɛ san 92 yɛrɛ de kɔnɔna wa a yirala k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ale de ka kɔrɔ nin bɛɛ ye ko a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka dɔ yɛrɛ kɔni fara ha ka manda yɛrɛ kɔni kan ni meeting kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na Paul Biya ale bɛ kuma yɛrɛ kɔni ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu ma Paul Biya bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ko ni ale sugandira ko kura ni ka kɛ Cameroun jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'ale bɛ layidu ta ni maa ninnu ye k'a fɔ k'a bɛ Grand Nord region yɛrɛ kɔni lakanako tɔ yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu maramafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni k'u ka binkani walew caya kosɛbɛ Grand Nord region maaw yɛrɛ kɔni ma Paul Biya ka layidu yɛrɛ kɔni ma dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ ko n'ale sigira ko kura ye Cameroun jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na k'a bɛ dɔ bɔ nin région kofɔlen ni sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka chômage la ko siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a bɛ sira ninnu yɛrɛ kɔni ladilan ko ɲuman ale ni infrastructure sociale min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ladilan ni ale yɛrɛ kɔni taara ko kura ni ka kɛ Cameroun jamana ɲɛmaa ye ko Grand Nord region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanga ani wagati min banbaci walejɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni k'olu b'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin région sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ nin région kofɔlen na ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma lakodɔn ni o yɛrɛ kɔni kɛra u bɛ sɔrɔ ka laɲini kɛ o maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ ko f'u ka wari yɛrɛ de kɔni di n'o kɛra u bɛ sɔrɔ ka u ka maa ninnu yɛrɛ kɔni labila a yɛlɛ k'a fɔ ko Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni nana taa vote yɛrɛ kɔni kɛ ni kalata in yɛrɛ kɔni na ko ni olu yɛrɛ kɔni sarada 100 sara la ko 20 bɔyan ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Grand Nord region de kɔnɔna na ko Grand Nord region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a population fanba yɛrɛ kɔni ye silamɛw yɛrɛ de kɔni ye ko wa Cameroun jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na région minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni fantanya yɛrɛ kɔni bɛ yen kosɛbɛ ko Grand Nord region yɛrɛ kɔni bɛ o region ninnu cɛ la a yɛlɛ k'a fɔ ko kabini Paul Biya yɛrɛ kɔni ka kalata in yɛrɛ kɔni campagne daminɛna ko nin kun ye ale ka yeko fɔlɔ yɛrɛ de kɔni ye ka bɔ ka taa a ka campagne yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a ka campagne fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ a tɛ ka ye a si la k'a lamamɛ min ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ale taga dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni kɛ Suisse jamana kɔnɔna na ko kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni y'a to Paul Biya ale kɔni taara Suisse jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Cameroun autorité maaw ye u ma bɔ ni ka déclaration officielle kɛ o ko kan nka maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ san caman bɔyanko yɛrɛ kɔni bɔ min ye Paul Biya ye sanga ani wagati ale bɛ taa farajɛla jamanaw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka taa a yɛrɛ furakɛ yen nɔ Paul Biya ale kɔni ye Cameroun jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni hayala k'a fɔ k'ale tɛ sanga ani wagati jama yɛrɛ kɔni cɛ la
wa kuma caman Cameroun jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ a critiquer kosɛbɛ ka d'a kan ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni mara ni a si yɛrɛ kɔni ka d'a kan k'a si kɔrɔbayara kosɛbɛ. Paul Biya ka mandat kuntagala kɔnɔna na a la k'a fɔ ko Cameroun jamana yɛrɛ kɔni ni bɛrɛ tɛ o jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni jɛ maa miliyɔn 30 la ko Paul Biya ka fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Cameroun Ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ka attaque cayara yen kosɛbɛ min ye yurugu ye ko kɔni ɲɔgɔn ɲɛna kosɛbɛ Paul Biya ka fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni Cameroun jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yurugu yɛrɛ kɔni sanga wulilen don yen kosɛbɛ k'ale la sɔrɔ Cameroun yɛrɛ kɔni dugu jukɔrɔla yɛrɛ kɔni nafaba yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Cameroun yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ k'o da yɛrɛ kɔni bɔ yurugu ale ni banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw la ni jamana in kɔnɔna na ko ni maaw yɛrɛ kɔni ka rapport dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni ye Cameroun jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ta kɛmɛ sara la ko maa 43 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka vie sɛgɛn kɔnɔna na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hali n'a sɔrɔ Paul Biya yɛrɛ kɔni ale si bɛ san 92 yɛrɛ de kɔnɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ye candidat ye ko kura ye Cameroun kalata baaraw yɛrɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na critique bɛ ka caya kosɛbɛ min ye Paul Biya denmuso yɛrɛ kɔni ni o ye Brenda Biya yɛrɛ kɔni kabini wagati tɛmɛnenw na ale ye wulemada kɛ ne ka ɲɛsin Cameroun jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma k'u kana sɔn ni ka voter ale fa yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko min ye ale fa ye n'o ye Paul Biya yɛrɛ kɔni k'o ye bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ k'a y'a ka denbayaw tɔɔrɔ wa a ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ko yɛrɛ de kɔni ale bɛ laɲini kɛ Cameroun jamana kɔnɔdenw fɛ k'u si kana sɔn ni ka voter Paul Biya ye o kɔfɛ yɛrɛ kɔni min ye Brenda Biya ye ale bɔra ko kura ni k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka menacer kosɛbɛ a fa kɛrɛfɛ maaw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ale ka kumafɔtaw yɛrɛ kɔni man di u ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati tɛmɛnenw na Burkina gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye décision kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin baɲumankɛtɔw dɔ ma ni o baɲumankɛtɔn yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Enzo tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 7 san 2025 Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mahamadou Sana yɛrɛ kɔni ale ye conférence de presse dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ conférence de presse min senfɛ lakanako minisiri bɛ laseli kɛ ko min ye baɲumankɛtɔ Enzo maaw yɛrɛ kɔni ye ko olu kɔni nan bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛ ka na baɲumankɛtɔ baara yɛrɛ de kɔni na ko nka u tɛ k'o kɛ ka d'a kan ko ni baɲumankɛtɔ manu yɛrɛ kɔni ka baara ye jumɛn u bɛ ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni ɲini Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni kan ni ka t'o di puissance étrangère dɔ yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni affaire ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la min ye Burkina Faso autorité maaw ye kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu ye baɲumankɛtɔ manu yɛrɛ kɔni ka baarakɛla maa 8 bonya kɔ yɛrɛ kɔni minɛ ko o maa 8 nin yɛrɛ kɔni na baɲumankɛtɔ manu ka directeur général b'o la ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Faransi ka jamana kɔnɔden ni ale ni jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw fɛnɛ bɛ a la ko ninnu caman yɛrɛ de kɔni minɛ walasa ka se ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tɛ k'u la ni affaire ko in kɔnɔna na ko baɲumankɛtɔ Enzo maaw yɛrɛ kɔni ka directeur pays ni o ye Jean-Christophe Émile Pengo ye ko ale yɛrɛ kɔni minɛlen Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ Burkina Faso autorité maaw ye ɲininkali minnu yɛrɛ kɔni tɛ k'u la k'a ka o ɲininkali jaabi ni yɛrɛ kɔni na a y'a tiɲɛtigɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'ale a yamaruya di a ka baɲumankɛtɔ baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni ɲini Burkina Faso maaw kan Burkina Faso ka lakanako minisiri ni o ye Mahamadou Sana ye wa kɔrɔfɔla a ka nin conférence de presse yɛrɛ kɔni senfɛ ko baɲumankɛtɔ Enzo maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ kɛ baɲumankɛtɔn dɔ yɛrɛ de kɔni ye u ye o ko in yɛrɛ kɔni kɛ ka u yɛrɛ datugu de ye ko ka sɔrɔ ko dugu ni dugu yɛrɛ kɔni na u bɛ ka Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni ka kunnafoni niman dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ne ka o bɛɛ lajɛlen mara u bolo ko ni baɲumankɛtɔ ko fɔlen yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni ɲini Burkina Faso ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni ka olu ye ko Burkina Faso bɛ ka kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔni ta walasa ka se k'a ka convoi yɛrɛ kɔni escorter lakana kɔnɔna na kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ ka ta k'o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a tun bɛ ka kunnafoniya ɲini olu kan Burkina Faso ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu sigin bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na kunnafoniyaw ɲinina olu fɛnɛ kan fo ka taa se banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka binkani wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye baɲumankɛtɔ Enzo maaw yɛrɛ kɔni k'u kun bɛ ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɔmɔtɔmɔ ni fɛn nin bɛɛ lajɛlen kan sɛgɛsɛgɛli baara min kɛra Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko baɲumankɛtɔ Enzo maaw yɛrɛ kɔni k'u tilala ka maa dɔw yɛrɛ kɔni recruter Burkina Faso jamana kɔnɔna na o maa recruterlen nin yɛrɛ kɔni na Burkina Faso ka finitigila ka kɔrɔ dɔw bɛ olu la u bɛ ka o maa nin yɛrɛ kɔni utiliser walasa ka Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka données yɛrɛ kɔni analyser kosɛbɛ hali ni ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ɲini banbaciwale maaw ka mouvement yɛrɛ kɔni ka hayirala k'a fɔ ko ni baɲumankɛtɔ maa nin yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ka jamana kɔnɔden dɔ recruter n'o maa recruterlen na Burkina Faso ka finitigi kɔrɔw bɛ olu la
ku y'olu yɛrɛ kɔni recruter ni baara ninnu de kama. Burkina Faso ka lakana ko minisiri ni o ye Mamadou Sané ale ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko baɲumankɛtɔ Inzo Maw yɛrɛ kɔni ma danni dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'u ka kunnafoni ɲini ni yɛrɛ kɔni baaraw kɛ Mali jamana fɛnɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ka sanga ni accusation ba ninnu yɛrɛ kɔni Burkina Faso bɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛ ni baɲumankɛtɔ ma ninnu yɛrɛ kɔni kan Burkina Faso autorité maw yɛrɛ kɔni décision dɔw ta ko kabini juillet kalo tile 31 tɛmɛnen san 2025 Burkina Faso autorité maw ye arrêté dɔ yɛrɛ kɔni bɔ arrêté min kɔnɔna na u y'a yira ni baɲumankɛtɔ ma ninnu yɛrɛ kɔni na k'u kana la u ka baara kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na bilen k'u k'a jɔ fɔlɔ ko nka hali n'a sɔrɔ Burkina Faso maw yɛrɛ kɔni ni décision yɛrɛ kɔni ta ko n'a ta yɛrɛ kɔni baɲumankɛtɔ Inzo responsable maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka u dogo o bɛɛ la ni ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ɲini Burkina Faso kan k'u kun bɛ ka continuer n'u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ Burkina Faso autorité maw yɛrɛ kɔni ye u interdit u ka baara ninnu na Burkina Faso ka lakanako minisiri yɛrɛ kɔni ka kumakuncɛ kuma na Habi Wulemada kɛ ni ka ɲɛsin Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ wa a b'u encourager ko n'u yɛrɛ kɔni bisigara ko dɔw yɛrɛ kɔni na a laɲininen don u fɛ u ka taa u kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da Burkina Faso autorité maw yɛrɛ kɔni kan ko n'u kɛra u bɛ Burkina Faso ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana lakanani baaraw la sanga ani wagati a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko baɲumankɛtɔ Inzo Maw yɛrɛ kɔni ko yamaruya foyi tɛ u bolo k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko bɔ kɛra kalama k'a fɔ k'u kɔni b'u ta kɛ espionnage de ni jamana kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa Burkina Faso autorité maw yɛrɛ kɔni taara ni baɲumankɛtɔ ma nin yɛrɛ kɔni ka baarakɛla maa 8 bɔɲako yɛrɛ kɔni minɛ walasa ka se ka ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ k'u la ni affaire ko in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma